Karidon, Ukraine marabolo ɲɛmɔgɔ min bɛ Lugansk mara la jamana kɔrɔn fɛ n'o bɛ Moscou ka fanga kɔrɔ fo ka se bi ma o y'a jira ko a ye sen sɔrɔ sisan a kɛra fɛn lakodɔnnen Lugansk mara minɛni bɔli daminɛna sigida caman hɔrɔnyara ka ban Rusi sɔrɔdasiw bolo Sergei Gadai y'o fɔ a ka jabɔ dɔ kɔnɔ min bilala Telegram kan fiɲɛsira fɛ ka sɔrɔ a ma kunnafoni wɛrɛ latigɛ a ko la tarata don Ukraine tun y'a jira ka ban ko o ye sen sɔrɔ Kherson Sahelifan mara o woroduguyan fan fɛ ka sɔrɔ Kharkiv mara n'o bɛ jamana woroduguyan kɔrɔnfɛla la bɛ se ka kɛ sisan Ukraine ka fanga kɔrɔ o bɛ sira dabɔ ka taa Lugansk ta fan fɛ n'o ye Moscou ka banbagaciw danfarajɛkulu ka fanga yɔrɔ ye kabini san 2014 kalo kelen sɔrɔdasiw ka kotigɛbaliya kɔfɛ ani Rusi jamana ka sɔrɔdasi 100,000 caman lajɛli laseli kɔfɛ Vladimir Poutine y'a bolonɔ bila karidon sariya la min bɛ tali kɛ Rusi jamana kɔnɔ n'o latigɛra cogo labɛnnen na jumadon mara 4 minnu bɔra Donetsk, Lugansk, Kherson ani Zaporizhzhia maraw la. A ka kumalasela n'o ye Dmitry Peskov y'a jira ko nin mara ninnu bɛna to Rusi jamana ta ye badabada wa ko Moscou bɛna dugukolo sɔrɔ ko kura min tununa ni teliyaba ye kalo kelen kɔnɔ. O mara ninnu bɛna minɛ ko kura a y'o hakili sigi a ka donna kunnafonidi sen fɛ Putin tun ye kali kɛ ka tɛmɛ ka fɛn bɛɛ kɛ walasa ka yɔrɔ lafasa minnu bɛ jamana kɔnɔ hali n'o yɔrɔ ye ka baara kɛ ni fiɲɛmugujugu ye nucléaire marifaw ye o ye bagabagali ye min ma Ukraine ka finitigiw ka wulikajɔ walima tilebiyanfan jamanaw ka kɛlɛkɛminɛw marifaw di dabila. Rusi sɔrɔdasiw tun ye u ka finitigiw kɔdɔn lakodɔnniya tarata don hali n'a ma pereperelatigɛ k'u ka marabolo jayirali sɛbɛn n'o ye karitiw ye bɔ a bɛ minnu mara la olu b'a jira ko Moscou ye Kherson woroduguyanfan dɔ bɛɛ di ani ko a tun bɛ Oskil baji kɔrɔnfɛla bɛɛ lajɛlen to yen Kharkiv mara yɔrɔ laban min tun bɛ a bolo hali bi nka jamana minɛbagaw ka fama dɔ y'a jira ko Rusi jamana ka bɔli Saheliyan fan fɛ o ye donnatɛmɛ bɔ fan fɛrɛ ye wa ko jɛkulu kura min bɛ ɲɛfɛla la sisan cogoya la o bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔdasiw lajɛ ani ka gosili kɛ Ukraine sɔrɔdasiw la o ye ɲɛmɔgɔ dɔ Kirill Sremusov ka laseli ye ni Rusi ka baarakɛ cɛkɛda Ria Novosti y'o sɛmantiya. Tile kelen ka kɔn o ɲɛ Ukraine jamanatigi n'o ye Volodymyr Zelensky tun ye ɲɛta fanga tanu k'a fɔ ko yɔrɔ 10 ni caman hɔrɔnyara nin dɔgɔkun dɔrɔn mara 4 kɔnɔ Moscou b'a fɔ k'u bɛ u yɛrɛ ta.